Bamako 24. Nga kunnafoni ye bamanankan na. An balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔrɔtuma ma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasa kalo fɔlɔ janvier kalo don bi y'o tile 26 de ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajabama kɔnɔ ye fɔcogo la laseli laban an balada ka fɔ bi y'o tile 12 ye jate la san kalo 6 don hijira san 1442 san do dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ an ka lakana tigilamaw wulikajɔ kɛba dɔw de kɛlen bɛ ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin an ka lakana tigilamaw ma min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra Moti marabolo kɔnɔ na o ko kɛra cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la lakana tigilamaw kɛlen bɛ ka wulikajɔ ta ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ ni waati in na ka sanga n'i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ min tun taara ka ɲɛsin sigidalamaw ma k'u dɛsɛ u ka suma baaraw la o baaraw bɛ senna nin waati in na suma tɔ fitinin minnu bɛ ka se ka fara dugudenw kan ka t'olu gosili baaraw la o ko kɛra cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o taara ka ɲɛsin Bonti marabolo ma fɔcogo la n'o kɛra kalo yɛrɛ daminɛ kɔnɔ na n'a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin Bonti ka dɔw ma k'u tun bɛ kɔɲɔ na dɔw ka fɔ la ko lakana tigilama dɔw de taara mugu filiw kan k'u bɔnɛ u ni na o kuma kɔni kelen ɲɔgɔn sɔnsɔn ye bi dɔw ko sigidalamaw don dɔw ko jadiwala tigilamaw don bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la yɔrɔ kari min bɛ senna bi a kuma kɔni sɛbɛkɔrɔ cayalen bɛ kosɛbɛ o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kunungo semasi maaw ye fara ɲɔgɔn kɛ kɛnsanmugu k'a yɛrɛ k'a fɔ Isa Kawujime k'olu t'a lakodɔn u ka ɲɛmaa ye bilen kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ an ka lakana tigilamaw ni walejugu kɛbaaw kɛlen bɛ ɲɔgɔn na fani fan sango bi ni maa min ye Moti marabolo jateminɛ bi an b'a ladan k'a fɔ Mali lakana tigilamaw wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ kɛ jogo jugu sigiyɔrɔma damadɔ an b'a ladan k'a fɔ karido yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o ye Mondoro ka taa Bulukesi u ye wulikajɔ sigiyɔrɔma damadɔ ta n'i y'a sɔrɔ ka ɲɛsin an ka lakana tigilamaw ma ye a ko ma tulotigɛ an b'a ladan k'a fɔ waleya ninnu senfɛ an ka lakana tigilamaw ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la avion kɔni o bilala sanfɛ tuma min na n'a ji ɲamajɔra u y'a sɔrɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan Mali lakana tigilamaw la maa 6 o de n'i tora ko senfɛ an b'a ladan k'a fɔ maa 14 boɲanko kuru bɛɛ lajɛlen ka maa jɔngɛnen ye a yirala k'a fɔ min ye jadiwaleya tigilamaw ka daga ye k'u ye maa min kɔni ka se k'olu kasara u ni na o ye maa sigiyɔrɔma caman ye moto min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u ye ka dɔn k'a fɔ tɛgɛ da olu kan walima moto minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u ye kasara ta ka ɲɛsin olu ma ani minɛ dɔw k'a bɛ taa moto 40 na kunkanfɛnna u y'a yira k'a fɔ nin wulikajɔ min kɛlen filɛ k'u tɛn'u bolo jigin bilen fɛn o fɛn wulikajɔ ye ka ɲɛsin an ka jamana kɔni ɲɛtaa ma olu ye fini don o kama wa o baara min bɛ senna bi ka ɲɛsin fasodenw ka lakana ma k'o baara kɔni o dili don ne de filɛ foyi kelen tɛna o bali wulikajɔ de kɔni ni min tɛ fara kan o tɛna bɔ a la sango basigi ni lafiya bɛ se ka Mali sɔrɔ cogo min na u y'a yira k'a fɔ bɛ folikan ta ka ɲɛsin Faransi kɛlɛkɛcɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Barikani k'o ye wulikajɔ min kɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka ɲɛsin u ma an ka lakana tigilamaw ka ɲɛmaa n'o ye chef d'état-major a k'a bɛ foli ta ni ka ɲɛsin u ma wa ni Ala sɔnna ma u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko Faransi kɛlɛkɛcɛw k'u nakun de ye nin y'an ka jamana kɔnɔ k'u bɛna jɛ ni k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali bɛɛ kɛta minnu bɛ yen n'olu kan ka don ba la ka se k'o baaraw sigi sen kan fasodenw bɛ se ka lakana cogo min na an bɛ dugawu de kɛ u y'a fɔ cogo min na kuma kɔrɔmɔrɔ tɛ dɛ jamana lakana bɛ se ka sabati cogo min na Ala ka an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye maaw bɛ yɛrɛ ɲininka la a yɛrɛla k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn ni o tɛgɛnɔ bilala an ka jamana kɔnɔ na kabini ka dɔn k'a fɔ sangajan bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen k'a kumaw a cayalen bɛ dɛ sigikafɔ dɔ tun kan ka k'a kun kan o sigikafɔ la Mali minisiriw la minisiriso 6 bɛɛ lajɛlen ka maa bɔ olu bɛ Kidali nin waati in na u ka taama senfɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko ne jateminɛ nin minisiriso 6 la ko minisiri 6 b'a la minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kɔni ma maa bila dɛ olu yɛrɛ de ka dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan k'a fɔ maa bilalen b'olu nɔ na ayi olu yɛrɛ de taara kɛnɛ kan sigikafɔ in tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ e ka dɔn bɛnkan sɛbɛn min n'o tɛgɛnɔ bila la Alizeri jamana kɔnɔ na
fere jumede kanga tige kidali yere akon dumun jatigia muni munde kanga ka kona na ikado siga fo ingona na kasega fere do tige nye black maula sango benga sebe walali ubara ubisega sigisenga tugumina nga kasanga ni kado ka fo nununga tamai ayira ka fo kidali ka ufe ke kado ko ni tamai yere labemba mini asuru sigilemba kama ko tega black sabati mene kono kuswe kwa yere lembe ka fo mama nani labembe sina do ka fo la kado ka fo ko wuli kedo mbe sina bi e kado ka taba koni ka laben koni asabati ne de kuswe ko wire ka fo la kasanga ni fuma kulumaro te dore ukundo lenta kuro kuswe bere yele be yere yini gala ni wuli kedo mbe sina bi yelma ni vila na sanga ni wadibe na taraka nyasi kidali marabulo ma e kado ndiri ndorondiri ubinala o tajira ka fo bi fozo de umega femi amerika nyasi kidali maka fo ko kwende ko jele yelma kado ka fo kwente kata ubulo de kawa nga kuma kolomora te dore bi fodo dinja manga fola fere ko nga tige benga sebe mine o tegena bla aligeri jamana kona na de ka benga sebe nyere de ka fale douala note kona ko utarata ka dobe dola ka bi ka so ka nga jamana borotoli koni ka mali bla o sraka de ambe dugo de kala kanu ya kono mali basiki bina stra me fe akona na alaka bla o sraka na mburai ambala nga fo malu jeni mini ya sono suma jeni o be ka kurumari o koni ngale me so bi mau chalembe ko wati uto sida anga chikela ko nyima mbeni asoro officier ulu ya ira ka fo tiendo e ka do gela ko no dona ka ba wasmo berele ko njinna nga suma toni munu be yoro la kelengele ni na soro wala de ko ba kelende ka tasma do na folo mali soro suka fara chikela ka kase ka to suma no fe ko nana o baraw da menina lamsa temenina ambala ran ka fo kunungo ere o tiende nei o senfe yoro do be utara e kado ka fo kata udeme ka barake nga sora sula ka obi segi ne ka kenta wolo vla olu segile kunungo ambara na ka fo ne ka kenta ni segi dama utara tasma do malo la tuguni kunungo mi e kado ka fo derengo felawi ka damne kausiti derengo fela yoro ka tai kado ka fo mi ka de ka u derengo fela yoro la ka tai kado ka fo cheni taka nyesi moko suma sora su ko do ni dama ma chama ga fola e kado suma toti ka klaka toni munu be ka klaka no nunke o bajira ka fo alibi lakana koni akolo ka giria jamana yin koni kereni na kado ka fo suma kula ni yoro nuna nyina ta kona na kado ka fo akon taraka dange ka bambe dugo de ke fonfen basigi wala diko ke ba muno meninke ka sege kado ka fo maudu kalo dibila namburai ambala ran ka fo bi mauta lembe ko so bunti marabulo kona na wuli ke do min saraka ke wuli ke do min na kerani ka mugudugo fli france ka ka keleke taw fe fo chokola anga jamana keleke taw ira ka fo kulu ni france jamana wu kulu le wuli ke do kene ka se gu tege di nyoma ka se ka bara inke dogo konya de undo dogo wala diko ke ba udo bare lebe ki tafo umar mariko ale la jera bake kuna fondila unye koroka mafo ko wuli ke do min kerade ko bengena wala de taraka nyesi mauma note ko jadi wala tigila mautebi ulu teshini ani france birama wuli ke do mun ba fe umar mariko kuma mi fo asin fe ufle tarakata bi mugo kan bunti kam mugo jugu ciula mugo cira yoro mana mugo tan woro de fara yoro ne kelen bela avion gushil folo ka kala kana gushil flanan ke wasro mugo bulila mugo sababa nana sabami banana kelen sara sanu kase do rasula flanan sara do rasula kelen na bora ka kata furake wanzan bajangaram fanfelala dozo do yo labo ambulance kono oroni bela sadi mugo do banmagato sumgo ya wuli akoma aywa anga barmagato na lembe uya labo de akuma ay chemi ya labo telefon dama telefon dira dozo kama anga mugo kama ako mugo min bawbulo ni ko jihadiste ko terroriste doni kanto ma ko flatewa uya tolasi on tise kan sigi ka laje ni chugoina ama fomeri soronna an wulila ka mugo wele kana mugo minu na farani ka ukume bo kariyeri bamanan do ni flow kelela futara muguci nyogona kabrujola anyu wele kana nueya kana kuma ufe mimbe sena mali kono abeka kede wasa jagoya dogono ka wuli flow ka wuli dogono kama bamanan ka wuli flow kama anga brisanja minke mali tse ka kla chugo shila katemo kan no koni kara ala kan kishido watna ke fana mali kube ban ambe kelela ani nyogonche ko ma ko balima kele kate nyonyi boma ko fadina kele ka tase ni nyogoma o koni o yaye awbe ka nyogo mene de ka di juguma minga dirina o bela jele otuma seba ya te ni mi hakla ke seba ya soro
i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min sigilen bɛ ka aw foreke ɲɔgɔn na o bɛ sebaya minɛ u bɛɛ lajɛlen na o tuma o y'aw bɛɛ ta tiɲɛnen ye o de bɛ sen na sisan taa kɛra faransi nɔfɛ ka na k'o kana an kuma bɔ anw y'a fɔ a waati la faransi tɛ se ka mɔgɔ kuma bɔ mɔgɔ minnu ye san 65 kan ka jamana kɔnɔ an fɛn bɛɛ y'u ta ye olu ma taa ka goudron t'an fɛ u ma to ka mɔgɔ kalannen to an fɛ u ma se ka usine to an fɛ u ma se ka foyi to an bolo yan n'anw ye indépendance bɔsi olu la k'olu ka sɔrɔsiw gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'anw tilara tuguni k'a fɔ ko an marabagajugu bɛ se ka k'an kumabɔbaga ye fɛn dɔ y'an sɔrɔ dɛ o tɛ fɛn ɲuman ye faransi nana a ma d'aw ma dɛ marabagajuguya kɔrɔla la a silala ka taa diɲɛ armée bɛɛ wele ka na daga Mali kɔnɔ n'i y'a san joli sisan u bɛ yan o faransi kelen de y'a fɔ an bɛɛ ɲɛna an bɛɛ bɔra kalama u ko avion b'olu bolo u bɛ terroriste ɲini jama la de ka taa a ta comi i komi u bɛ se ka miseli ye cogo min na minnu tun bɛ ka faransi lafasa u y'o kuma fɔ fan bɛɛ fɛ ka fara faransi yɛrɛ kan ko avion baw b'u bolo o avion baw b'u bolo u nana an ka jamana kan an bɛ hakililajigi min k'o la u taara ka taa Mali sɔrɔsi 11 k'olu talen bɛ otage la ka taa u ma se ka miseli ni gari dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na u ma se ka terroriste ani Mali armée bɔ ka bɔ ɲɔgɔn na u taara ka taa Mali armée cɛ 11 k'a bɛɛ faga o kɛra min kɛ u ma jɔ a la u y'u cɛ k'olu ma kɛ maliyɛnw wulila kumaw nana ka na caya u sɔrɔla ka sɔn ma ko u filila de anw fɛ stade kɔnɔna na tugumantiya de don o de kɔnɔna na an y'a ye bunti affaire nin nana mɔgɔw bɛ kɔɲɔ la a diyara faransi ye o kɔɲɔ don faransi dɛmɛbagaw a diyar'u ye o kɔɲɔ de don ka taa mɔgɔw sɔrɔ ka kɔɲɔ kɛnɛ kan aw ko k'aw bɛ se ka jateminɛ kɛ mobili ma ye maramafɛn ma ye ka taa du kelen ka don kɔnɔ ko fo ka du si la tunu mɔgɔ fagara mɔgɔ 19 a bɛɛ jeli kelenw ɲɛ ka taa wa n'a bɔra mɔgɔ 3 la a bɛ bɔ bunti dugu kɔnɔna na mɔgɔ minnu ma bɔ bunti ka na o ye mɔgɔ 3 de ye u bɔra Gana ani Bula olu ni bunti ma ja tɔgɔ bɛɛ mɔgɔ 16 bɛ bɔ bunti kɔɲɔkɛ yɛrɛ ka mɔgɔ min fagara kɛnɛ kan o ye mɔgɔ 5 de o la ni faransi nana fɔ anw ɲɛna ko ale ye terrorisiw faga o ye kɔrɔlen ko ye faransi ka ngalon dɔnnen don u ka cɛnni jɔlen don nka min y'an kɔnɔrɔ fili n'a ma bɛn an ma an ka armée fana nana ka na fɔ k'olu ni faransi y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ faransi de fɔlɔfɔlɔ bɔra k'a fɔ ko n ye frappe kɛ k'a disi gosi n'a ye n ye gosili kɛ n ye terroriste 50 faga tuma dɔ ko 30 wa ko 50 mɔgɔw commencera ka fɔ yɔrɔ min na k'a fɔ furukɛlaw de tun don terroriste tɛ armée fana bɛ nin jɔ ko k'u jɛra k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ ye mɔgɔ sogona dɔ ye sa k'a tigi fisaya ni yɛrɛ ye ko dɔ b'i kɔ dɛ armée n'a b'a fɛ ka kɛlɛ la sebaya sɔrɔ giriya kan walima terroriste kan fa ni population de k'a tigɛ ni ɲɔgɔn ma dɛ an balola ka fɔ ni tun ye Umaru Mariko ale kan ye o kɔfɛ kɔrɔfɔ in kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ dɔgɔnɔnakaw olu y'a yira k'a fɔ k'a fɔra ko min kɛ ko kɛrɛnkɛrɛnna ko donso dɔw n'o ye banga siyɔrɔ donsow ye fɔcogo la k'a fɔra ko olu kɔni ye ka dɔn k'a fɔ maa minnu na ka dɔ tɔ lase k'o kɔni kuma kɔni dɔgɔnɔnakaw yɛrɛ ɲɛfɔli k'a ko senfɛ k'o kuma min fɔlen filɛ k'o tɛ sababa ye olu bɛ fɛn min fɔ k'o k'a ye kuma min fɔ a k'a ɲɛɲini min ye ka dɔn k'a fɔ Cheikh Umaru Toloba an ka lamɛn. maa min ne ka bonyaba kun b'a kan ka d'a kan n kun t'a dɔn n bolo maa sɛbɛ don n bolo Mali kanu b'a la n bolo a bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan adamadenni tɛ maa dɔ i b'a fɔ ma ko heyi n'o o ye Dr Umaru Mariko n'o o ye parti SADI ɲɛmɔgɔ ye min kɛra o dongo bunti mara la faransɛw ka frappe in senfɛ ne ye maliyɛn de ne dalen bɛ n ka jamana la n dalen bɛ n ka jamana ɲɛmɔgɔw la Mali autorité y'a confirmé ko faransi ye bombardement min kɛ k'u ye terroristes de bombarder o kumaw bɛɛ kɔfɛ Dr Umaru Mariko bɔra ka kuma ka conférence de presse kɛ k'o kuma galontigiya ka tila ka galon tigɛ galon min ne ma kuma o galon kan vraiment a bɛ n'a fɔ n ye yɛrɛbakun janfa a bɛ n'a fɔ n ye n balimaw janfa n balima minnu wulilen don k'u jɔ su ni tile ne yɛrɛ bolo Mali denw don ne yɛrɛ bolo n'olu tɛ san b'a sɔrɔ Mali binna n'o o ye jɔn ye n'o o ye an ka centre mara donsow ye n'o o ye Banɲagara donsow ye n'o o ye Koro donsow ye n'o o ye Bankasi donsow ye n'o ye Douanza donsow ye Umaru Mariko a ko bunti attaque kɔfɛ maa dɔw belesera o maaw kun bɛ ka na u yɛrɛ furakɛ Sevare ko a dɔw tɛmɛtɔ Banɲagara mara fɛ ka na Sevare ko donsow y'u labɔ mobili kɔnɔ k'u tɔ lase Mariko ne b'a f'i ɲɛna sabali donso minnu bɛ centre la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i filɛ ka yɔrɔ minnu fɔ n'o o ye Banɲagara mara donsow ye u ka baara tɛ fila faga ye ka d'a kan ko donsow ko u bɛ banabaatɔ in faga ko ka d'a kan ko fila don an ka donsow tɛ fila kɛlɛ la an b'aw deli Ala n'a kira jati kama aw y'aw ka politique kɛ aw ka siyaw to yen fulaw ni dɔgɔnɔw ninnu bɛɛ ye kelen de aw ka kuma de bɛ k'a to maaw tɛ ka ko in faamuya n'a bɛ ka fuladenw su ka t'u yɛrɛ di fagali ma k'a fɔ ko terroriste fagara ko fula fagara
k'a fɔ ko terroriste minɛna ko fila minɛna a ye sabali a y'a dabila a fɔra ko zon dogoba ye zon ye ko maa min bɛ maajugu bisimila i ye maajugu dɔ ye a y'a fɔ mɔgɔw ye u ka fara ka terroriste ni filaw don ɲɔgɔn na an kun t'a dɔn ko fila ye terroriste ye mais aw ka kumaw de bɛ k'a to an yɛrɛ bɛ ka da la k'a fɔ ko ja terroriste ninnu ye filaw de a y'a dabila fula ɲɛmɔgɔw b'a fɔ don o don ko filaw tɛ terroriste ye mais k'an bɛ k'a bɛɛ ɲagami an b'a bɛɛ ɲagami ni mun ye n'o o ye nin n'a kuma sugu de a ye sabali mariko ye min fɔ i ye nkalon tigɛ wa i ko k'i ye hɔrɔn ye hɔrɔn man kan ka nkalon tigɛ i ko k'i ye danbetigi de i ye nkalon da centre donsow la i ye nkalon da banɲagara donsow la i ye nkalon da koro donsow la i ye nkalon da bankasi donsow la i ye nkalon da douanza donsow la k'a fɔ ko donsow ye maa dɔ labɔ ko ka d'a kan ko fila don k'u y'o faga mariko o ye nkalon tigɛ n'an ma fara nkalon tigɛ ma nkalon tɛ suma an ka fara nkalon tigɛ ma an ka fanga ɲini an kana nkalon tigɛ ka fanga ɲini an ka fanga ɲini an kana siyaw bila ɲɔgɔn na ka fanga ɲini an ka fanga ɲini an kana maaw fara ka fanga ɲini nin ye siya bila ɲɔgɔn na de nin ye farafarali de o kama ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna sabali i ka kow kun ta ka bɔ an centre donsow kan i ka kow kun ta ka bɔ banɲagara donsow kan dɔ kɛra donsow wulila k'u jɔ mɔgɔ ma dɛrɛmɛ kelen d'u ma donsow wulila k'u jɔ mɔgɔ ma ji d'u ma u ko ko olu ye hɔrɔnw de olu bɛ to mali kɔ tant que olu bɛ nin na mali tɛ bin o kɔnɔna na ni aw b'a ka fanga ɲiniw kɛ a y'a ka fanga ɲiniw kɛ a ka donsow tɔgɔ bila an tɛ jɛn n'a ye maa k'an ka donsow tɔgɔ lanɔgɔ. an b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye kɔnɔnakaw olu ka fara ɲɔgɔn kan jaabi ni tun y'o ye k'a fɔ ko kuma min fɔr'u ma ko kuma in ko sababa tɛ kuma kolomɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔ bi fɛn fɛn basigi ni lafiya ye u bɛ sabati sira o sira fɛ ala ka mali la o sira kan n'o tɛ n'i ye jamana in lajɛ bi siwoloma walima bɛngɛnɛ kɔni u tɛ jamana in taabolo kɔrɔ ye dɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an balana k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ ci min n'o bɛ sen na zona reporter kɔnɔna na fɔ cogo la ko yɔrɔ dɔw bɛ bi k'i ka dɔn ko waleya in bɛ ka se yɔrɔ min ma ko i ka dɔn ko a dɔw ni avion jinkɛnɛ cɛ ka jan kosɛbɛ wa olu yɛrɛ ka jate la bɛnde bɛ ka k'u ka maa caman ka fɔ la dɔw b'u ka sira di an ka dɔw ka sira lamɛn. depuis jeudi tɛmɛnen foli sisan politiki mɔgɔ kelen tɛ min nani jɔ anw na k'i nana anw lajɛ o tɛ yen an bɛ mɔgɔ min fo k'o barika da n'o tigi ko k'a bɛ wuli an ye o ye usman sherifu ayidara ye ka an ka mali justice fana k'o fɔ k'u bɛɛ da u ko an kɔ k'an k'an ka hakɛ ɲini an bɛɛ ka tugu dugutigilakaw kɔ hali n'an ni bɛ bɛn u ka yan kɛ titiri ye ka da an ma u b'a ka ye ka da an ma nin bɛna mun caya sisan dugu in kɔnɔ a bɛna bandiya caya a bɛna zonya caya a bɛna ka hinɛ bɔ ɲɔgɔn na ka hinɛ bɔ maliyɛn ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ n'o caya ni turelakaw de ta y'u ka dugukolo ye n'anw nana an ka nafolo jilen don yan n'a bɛ bɛn an ka saya ma an ka sa an b'an ka yɔrɔ sɔrɔ n'a bɛ bɛn an ka kaso la taga ma an bɛ taa kaso la hali ne bɛ n si ka kaso la ne bɛ sɔn parce que an ka nafolo a jɛlen an tɔɲɔna an ɲanina an taara la u y'a lebu k'an yɛrɛ diɲɛ na ne ma sɔn ko man jugu dɛ a kɛcogo yɛrɛ de y'a juguya ni mali kura daminɛ de ye nin ye donc an ka taa an ka mali kɔrɔlen na mali kura an ɲɛ fara mali kura daminɛ a ma ja a tɔɔrɔ la u nana hali dugu ma jɛ ne yɛrɛ filɛ sura n dara n bɛ boli ka wuli n bɛ tracteur de mankan mɛn n bɛna kogo ye a bɛ bin kan sabu ni tɔɔrɔ la an bɛ siran na ninnu kan ka anw travailler psychologiquement ka an lafaamu ka ko yira an na ka na limite yira an na an k'a dɔn an ye aéroport limite ye nin t'a ye mais ka na an ka yɔrɔ karite se b'olu ye o nka se tigi ye masa aramani ye. bɛɛ y'i sigilen to ka adamaden dɔ tɔɲɔtɔ lajɛ k'a kɛ i n'a fɔ adamadenw tɛ papier minnu bɛ yan nɔ a dira mɔgɔw ma légalement jamana o jamana na jamana b'a yɛrɛ kalama jamana min ma basigi kɛlɛ b'a kɔnɔ wari t'a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ fantan minnu kelen bɛ ka fitini minnu jɔ n'u kelen b'u kunkolo don yɔrɔw la ka tila ka na ala minɛ tilegan diri fɛ ka n'a ci ko se bɛ aw ye se t'aw ye se bɛ alaw tala de kuna sini sufɛ vagabɔnw cira marifa ci la kɛnɛ in kɔnɔ yan nɔ ka marifa ci ɲɔgɔn na fo ka taa kɛnɛ ci a ko k'a bɛ yɔrɔ ci k'a b'a sécurité k'a b'a défend aw ma an sigilen bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ de yan zone reporter président joli de tɛmɛna k'a jɔtɔ ye o président jumɛn de bɛ yen ko min tɛ taa aéroport la n'o m'a jɔtɔ ye ministre jumɛn de bɛ yen min tɛ taa aéroport la n'o b'a jɔtɔ ye directeur jumɛn bɛ yen nɔ min tɛ taa aéroport la n'o t'a jɔtɔ ye mais bɛɛ y'a jɔtɔ ye ka tila ka mɔgɔw ka nafolo fara o ma a b'a venger a ka population de la a b'a venger a la de yan n'a y'a dɔn ko jamana mago b'a la pour que a tɛ mɔgɔ empêcher ɲana ka taa ɲɛfɛ mais pour quelle raison a bɛna ka na baga mɔgɔw ma su ko ni dugusɛjɛ fajiri da fɛ ka don mɔgɔw kan k'u ka sow ci k'an ka matu an t'a matu. an tɛ yafa o an tɛ yafa. yɔrɔ min ci bi bi na a ka bon ni Bamakɔ cɛ saba faralen ɲɔgɔn kan jamana in filɛ ne ma n'a bɛ taa ɲɛ o faama si ma na n'o ma dugukolo ko kɛlɛ kɛ o faama tɛ yen
alfa na o ya take o ye riyo fere ka babemba fere u yera u ya sa ka jo ka bla location o ba war ne o ba bluku fantaw segene me o betla ka ta talwasa ni fente bo le se ka so jo atete na o ya ke o ya mo bo service so kono ko ka fere ko service so ko ka fere ko warte jamana kono o du o lu be fere la ka ba ibe kanana fente me service so kono ya be bo kono ka fere u yera u ma ka commerçant douala o tuma mulo fantante bala dugu na o dugu ya amna na bisie de tanya no to na fa ka nganga nationalité le mamba le ma ala ka fama ko fe na ntara ko fe ko ni maliya nya be digana o maliya de nta zona ko ko tiete bisie ta sino to ankuma ni bora ka ta burgina ibe bo chorba ka sokono ka do aru kono France bete avion bi jigi be baru kono be ta do hotel kono Amerique bete Sénégal bete Côte d'Ivoire bete nyaki la sa na Côte d'Ivoire 200 mètres de plat aka aéroport ni e mo ni ko che manta imban kilomètre sabaya kilomètre duru dawala ta ku raw de ban no fe ambalona ka foni tuye zona reporter ko naye mamunu be ni asoro ni ulu fe u ka dangare mulu ka hagela fotogola mamunu be ni ulu ma to ni u yere ka jete konena ni tuye ka do ka folu ma chama ye munu be ni asoro bi nyeji dando ko ngoni be sena be wuli ka jaw be sena akobi kunje to mina kasega fereti ko kola me dugo de ke fenfembe no dakare jamana ina ka blanyeta siraka ala kanga jamana blati namburai sema site kulu dogole jamana ngono bi kulu me benu ko kulu sigira kulu ka ko balele Muhammad diko alega kundlena ukase ko lu ko ni tanye o kulu ambala na ka fobi manga chama ba kono bi kusbe kulu go yere ufara nyonga 15 mugo foy de jeune ka ira ka fo kulu te isa ka ojumi junu ka coordinateur utala go don bi utala go don shini o kuma balele menega maminda kalilo sermai sisi ale banye fo angalame anga bisigi doorete ambora ka gafe do de kala nanka ma ko déclaration conjointe o déclaration conjointe kona na ira ka fo ka ta bila janvier kalo kile mwani nduru isa kaujim anga coordinateur général te tugune atese ka kuma antokola na kuma fe fo o kuma ko ira ka kuma anga kuma te anyo décision intaka da ko mena ay ka fo bibi la jabani goshilini fempe nyeshe semasi mani parema ale isa kaujim kodo anga gafe mamoro no statut ni règlement ko statut ni règlement ayo violer chien chama ay ka fa kele no ka semasi ka ta ka eretai kuma bena erebe kuma aba fo ale semasi ka ga salon ni fe glanga ba ni jekulu sigi senga ka ba ka sharia o kala ale jekulu glaiga salon ni kono o jekulu o sharia de be buli eka donc bibina ay ka fo kele no ka semasi ta ka semasi ga ba fo ko fakin sugudo ay ka kuma ko ale be position mu to ko position politique abe ina ka fo ga fe mi mambulo pour que ga do semasi re kono préambule la a sebene no ka fo ko imam ka hakilna sira be santé la vision de l'imam donc ne eni parrain na autre vision te sira kelen fe mi me nyini fe o ere ka jekulu ka bla anya fo réunion kero la kamni ka anse bima parce que anye kangar de da e folo kangar dara e ka korfoli kala ka fembe kala an kwama ne ere kwama plus précisément ngo korder ngo ibe sira minga ngibe démission ko ne ma kwali imam digo se kala na démission wa ere ka kuma donc comme asira ni na sisa en présent ay mo mun kunsigile no table sans fait président konoton de kunsigile no bo semasi bureau min sinda ere ni ananga gafo be nyonto we tani sabay donc o tani sabay ko na konoton kumbe mo mun bolo no bla la mo tan ananga mandataire donc yo bien vrai que kay président ko fe aller sera na ka fla ka kuma fla fo o ma mat ataire da folo donc o re awole ku epi ka fo jema unyana ka fo mali unyana bi temelen ko isa kaujim na kluta la ka sama ka fo anga coordinateur te bi anga coordinateur te chini atese ka kuma antokola ambalona ka fo ni tuye kalilo serman seni tuye ale kanye anya isa kaujim welel damne kamne ni la jere mbana kungo foga na seni yorema anga nega juru ni amata sango ka jabi dama nga kofe ni kuna foni munumbora la ambable pratique da manu nga benga ko ni kuga coordinateur teble o tebi o teshini ala ka klimandama ambe do de ke bagoroni mi masa ni ga bugol juru to ala no sale golo no kera dunu e ko tuko ke dunu e foto la ba fo ma ko no kera jume e ga do bugol juru min tumbala o ye wasake ala ka klimandama ka nga jamana basigi. Attention, attention, attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion de cette émission. Obnu meka jemu kamil la mesisa ameka segi akande nankoma rediffusion aniche akallamelula. Radio Amakou 24. Namburai ambalana ka fobi mi e kado ka fo walantawi urube senanga una tabalele kalabangura ka fe yoro do be kado kalanso do manga ko nimbale no fe kalabangura ka do bu akila de yoro ino fe ko ngelema manga e fo kunungo mauma seka do akono kaseka kalanke do bu ka akila de sigida ko nana anga dawlame
to ye Mokhtar Traoré Kalabankura dugutigi communauté coordinateur kalanzo yi a fɛn fɛn kɛra kɔnɔ an tɛ foyi kalama la ka daminɛ na fo kana se bi ma an tɛ foyi kalama la mais anw sekunba yɛrɛ an bɛ an ta de ɲini a bɛ dugukolo min kan gouvernement ta don wa Kalaban yɛrɛ fɛnɛ ta de don n'a bɛ ka kɛcogo la misi kɛra jate ma kɛ école kɔnɔ n'a ma sara dugutigi la n'a ma sara a ka conseil la société civile bɛ yan EDEC bɛ yan CNJ bɛ yan ni si tɛ si kalama bon o la sisan dugutigi n'a ka conseil ni ka fɔ ni SEDEC ni société civile anw bɛ min ɲini sisan an bɛ dugukolo de réclamer parce que dugukolo nin dira anw ma depuis gouverneur ɲare mais kalanso min jɔra kɔnɔ o ye ko wɛrɛ ye parce que an t'a fɔ an mago tɛ denmisɛnninw na koyi an mago bɛ denmisɛnninw na ni ɲɔgɔn mankan ma k'a la fɔlɔ mais n'i ye mankan wulila a la min i ta ye min ye i kan k'o de ɲini fɔ anw bɛ dugukolo anw ta ye dugukolo de an bɛ dugukolo de ɲini. Ne tɔgɔ ye Usmanu Kamara ne ye Sidiki Duguyiriwatɔ ɲɛmɔgɔ de ye an b'an ka dugukolo ɲini parce que ko sariya ko de don n'a y'an ka dugukolo sɔrɔ so min jɔlen b'a kan ni kiti wɛrɛ de b'o la yɔrɔtigi b'o kɛ cogo min na a b'o ko cogoya la bon an bɛ welekan min bila k'a fɔ faamaw ɲɛna bon tiɲɛni yɛrɛ la u kana kule k'a fɔ k'u ka jamana basigi ka sɔrɔ olu yɛrɛ t'a basigili fɛ parce que nin y'an san 2 de an denw tɛ kalan kɛ bon a fɔra ko école bɛ ta tɛnɛndon mɔgɔ ka sɔrɔ bi o kana k'a bɛ écoliso dɔ datugu mɔgɔ 400 450 ni kɔ k'o denmisɛnninw fili kɛnɛma ko parce que ko ale ta ye ka sɔrɔ ko dun tɛ sira jɛlen kan vraiment an tɛna jɛn ni o ye vraiment il faut que ça soit très clair an denw to ka don ka kalan kɛ jamana o jamana yɔrɔ yɔrɔ n'i y'a kalan ko nagasi i ye dugu de ci bon donc an tɛ se k'a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔ min bɛ nin waleya kɛ vraiment an tɛ an miiri a la cogo la o k'i ye faso jɔla ye. Tɔgɔ ye madame Kouata Aïssata Sangare ne ye société civile présidente nin ko ye kasiko de ye parce que an ka denmisɛnninw ka kalan de dun tɛ to galama la an denbaw anw de sɛgɛnnen o ko la kosɛbɛ n bɛ kuma ni musow fana tɔgɔ ye jamana ɲɛmɔgɔw u k'a lajɛ kalanko in ne hakili la o y'u ka hamina fɔlɔ dɔ ye n'i y'a mɛn ko les services sociaux de base je crois que kalan b'a kɔnɔ kɛnɛya b'a kɔnɔ cogo min kalan b'a kɔnɔ kalan yɛrɛ de ye ko yɛrɛ daminɛ bɛɛ ye kalanso i n'a fɔ SEDEC ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogo min kalanso yɛrɛ m'anw labɔ Kalaban yan jango k'a fɔ ko mɔgɔ bɛna o ntaraki n'a fɔra ko mɔgɔ min yɛrɛ bɛ kalanko la o tigi ka wuli k'i jɔ ka denmisɛnninw bila kɛnɛma denmisɛnninw hinɛ ma k'u la makari ma k'u la ka denmisɛnninw bila kɛnɛma olu kana kalan kɛ o y'a sɔrɔ an ye kalo joli kɛ ani san joli kɛ ekɔlidenw ka kalanko cibicabalen don donc an kɔni jigi ye CNT mɔgɔw ye. An balalan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ bi min ye ka dɔ k'a fɔ ɲɔgɔn sama-sama yɔrɔ ko kɔni o kuma ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ i b'i yɛrɛ ɲininka yalima an ka sariya tigilama minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ olu bɛ baara kɛ yɔrɔ kow la mun de bɛ na ni nin gɛlɛya ninnu ye yɔrɔ tɛ wuli ka bɔ a nɔ na yɔrɔ kelen tigi 50 walima dɔ b'a dɔn ko minnu b'a kan olu n'a man kan k'a sɔrɔ kɛ a nafa bonyana kosɛbɛ o bɛ wulikajɔ kɛ k'a k'a yɛrɛ sago ye k'a sababu kɛ foyi t'a la wa n'ale y'a kɛ cogo min na ala de y'a kɛ ten man bɛ fɔ ninnu ye maa mun bɛ nin waleya ninnu kɛ u ka sabali an ka jamana kɔnɔ bi min ye ka dɔgɔ Mali yɛrɛ ɲinɛnama dama a bɛ setigi caman waju aw ka jateminɛ Musa Tarawele tila o tun b'a fɔ ten ko n'ale ko min k'o bɛ kɛ alors discours kun tɛ ka kalan ale ɲɛkɔrɔ a ɲɛsiran fɛ o bɛ minɛ bi o kɔfɛ Amadu Tumani Ture o min ye kɛlɛbaw ban ka wulikajɔw kɛ sɔrɔsiya kɔnɔ na cɛfarinbaw o nana ta don kelen an ɲɛna ka taa da sɛlɛdo la an baladan ka fɔ o n'a ɲɔgɔnna caman bi n'i ye jateminɛ senkola caman de bɛ dugukolo jukɔrɔla la ani e fandani an bɛɛ dacogo ye kelen a fɔ maa ti miiri o la ka tila kana maaw tɔɲɔ wa foyi fana ti bɔ a la u dalen tɛ laharako la jamana o jamana kɔnɔ na ni tɔɲɔ barika bonyana ka tɛmɛ ɲɛta kan a jamana tɛ kolosuma diɲɛ sotigi kɔnɔ na bɛɛ b'o kalama k'a fɔ bi su ni tile ko sariya kɔni ko jamana ye sariya jamana u b'o de f'i ye dugukolo kelen papiye 10 o bɛɛ lajɛlen sariya ko bɛ taa ɲɛnabɔ sariya tigilamaw de fɛ yen wa munumunu zalo bɛ kɛ nin bɛ don nin yɛrɛ bɛ don nin bɛ don nin bɛ don sɛbɛnfura b'a bɛɛ lajɛlen bolo n'a sɔrɔ a kɛcogo don ko ni min nana n'a ta ye dɔ wɛrɛ nana n'a ta ye u b'o minɛ e ta tɛ nin ye o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la a ti minɛ na ten dɛ ka tila o kɔfɛ ka don nin dayi kunna bɛɛ bɛ bɔ a kalama e ka dɔn an bɛ nin kɛnɛ min kan an tɛ se a kɛnɛ kan nka dɔ wɛrɛ tɛ dɛ a bɛɛ la fantanniw de kasito la e ka dɔn olu b'a fɔ ko n ye da to a la ma hali n'u ma foyi fɔ masa jalakibali bɛ kɔfɛ ka na n y'a fɔ a ye siɲɛ caman fantan bɛ kasi dugukolo k'a ti lafiya fiyewu hali ni maa ma foyi kɛ a ka di e la bi n'i ka mobili kura walima a ka di e la bi k'e y'u ɲɔni ka bɔ yen nka sinikɛnɛ ma kɔlɔlɔ bɛ na dɛ maaw sigilen t'a kan k'a bɛna fan min fɛ a bɛ na o de fɛ Mali gɛlɛya bɛɛ fili kɔrɔ ne nin ma dabila an ka jamana basigi bɛ gɛlɛya dɛ ala k'a hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ walanta baaraw a sera ka kɛ falajɛ min ye yɔrɔ caman ye falajɛlakaw fɛ yen Jos Kone olu ka kalanso la ale b'a ɲɛfɔ an ye a kɛra cogo d'aw fɛ yen
autorité ye min fɔ kanga ni bana ni be wele ko covid-19 alors o ye a fanye kanga mesure dɔ ta ala barkala an ye mesure ta alors trako ni be don a be kɛ gel be yen a be direction bɛɛ kɔnɔ contact ninnu ani masque dira an ma k'a di denmisɛnninw bɛɛ ma donc a be se ka taa classe kɔnɔ alors o bɛɛ waliyalen de don donc sisan k'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i janto pour que bana ye a kana walakata donc an b'o de ɲini sisan k'a ɲini autorité fana fɛ u ka a to bɛnkan o bɛnkan bɛ u ni tɔw cɛ maaw cɛ alors a bɛnkan a tiɲɛni sababu kana bɔ autorité la ani k'a ɲini minnu fana ye signataire kɛ ni bɛnkan ye ko a tiɲɛni sababu kana bɔ olu fana la c'est à dire de part et d'autre alors autorité k'u jɔyɔrɔ fa ani syndicat k'u jɔyɔrɔ fa ani n bɛ se k'a fɔ gɛlɛya bɛ se ka don ko la mun na parce que ni ne bɛ kuma ne tɛ se ka kuma ni yɛrɛ dɔrɔn tɔgɔ ye halisa école privée caman bɛ yen nɔ u b'u ka wari sɔrɔ a bɛ se ka gɛlɛya don u ka baara la ka sababuya kɛ mun na ni wari t'i bolo a bɛ kɛ baara ye donc k'a ɲini autorité fɛ u k'a lajɛ n'u bɛ se ka u bila u ka condition la cogo min na a bɛ diya n ye ani k'a ɲini école mansaw fɛ sisan denmisɛnninw nana d'an ma an bɛna an jɔyɔrɔ fa a la kalan an bɛna a diko ɲuman na u k'a dɔn k'a fɔ ni denmisɛnninw bɛ yan nɔ an bɛna u lakana an b'u lakana fɛn o fɛn kan ka kɛ école kuru kɔnɔ alors an b'u lakana k'a ɲini olu fana fɛ n'u taara denmisɛnninw mana taa so u k'u jant'u la parce que ni bana in alors jɔyɔrɔ bana de don. an balana k'a fɔ o de tun u y'a fɔ cogo min na o baara kelen a kɛra ka dɔ ka fɔ kalanyɔrɔ caman na min ye jamana ye wulikajɔ min kɛ sen na kalan min tanga min ye ka dɔ ka fɔ kɔlɔsili baaraw ye ka se k'olu kɛ u bɛ sen na ko pɛgi la yirimajɔ an ka mɔnɔ zalo sira Ismail Fane an y'ale yɛrɛ sɔrɔ ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Ismail Fane ne kopegi directeur yirimajɔ bi walanta bɔra ka kɛ walanta bɛ aw bolo cogo di. Bi école tara a diyara n ye parce que an ka wulikajɔw cayara ko la kosɛbɛ. Baara fɔlɔ yɛrɛ kɛra fɔlɔ ka mesure barrière respecter n'o ye ka écoledenw bila ka masque don k'u tɛgɛw k'u gel kɛ k'u tɛgɛw la k'u la sensibiliser fana k'a yir'u la k'a fɔ ko bana bɛ yen u ka da bana la comme écoleso tɔw la académiw ye programme d'olu ma u ka se ka miniti damadɔni sɔrɔ ka bana in yɛrɛ ɲɛfɔ écoledenw ye. An minnu ye formation professionnelle ye o tuma di anw ma mais an yɛrɛ ka jateminɛ na an y'a kɛ an yɛrɛ ye ka ɲɛfɔli kɛ écoledenw ye yanni an ka don cours kɔnɔna la u bɛ bana in kunbɛn cogo minnu na u b'u yɛrɛ protéger cogo minnu na bana in ye u ka da la fɛnɛ ko bana in bɛ yen an y'o ɲɛf'u ye ka sɔrɔ ka don baara yɛrɛ cadre kɔnɔ. N bɛ adresser parents d'élèves la il est temps parents d'élèves ka u cɛsiri u denw ka ko la. Anw mɛna kɛlɛ la mais a tɛ ɲa fo parents d'élèves de ka anw fɛnɛ dɛmɛ an minnu ye promoteur d'école ye parce que u denw de ka avenir bɛ ka bila galama la. N'a fɔra maa minnu bɛ nin décision ni fɛn minnu ta a plupart bɛɛ denw bɛ kɔfɛla la kalan na. E bɛna mɔgɔw ka école datugu n'an ka ɲɛmɔgɔw nana école datugu ko sababuya kɛ coronavirus ye n'o ye kuma fɔ a mɛnna o coronavirus ko tɛ o ni maîtres de tun bɛ ɲɔgɔn na article 39 wariko la olu tun bɛ fɛ ka wulikajɔ dɔw kɛ o ni supérieur maîtres olu ka wulikajɔ wagati dilan donc solution t'u bolo u nana école datugu ko coronavirus sinon boîtes bɛɛ dayɛlɛlen don barew bɛɛ dayɛlɛlen don marajuw bɛ fan bɛɛ sotrama kɔnɔnaw mɔgɔw bɛ yen fan bɛɛ olu yɛrɛ minnu y'an ka ɲɛmɔgɔw ye n'u bɛ taa yɔrɔ minnu inauguré jama bɛ tugu ka ca maa 100 a bɛ se ka na école datugu cogo de ko coronavirus ni de problème tun bɛ yen donc u y'a essayer ka ne dabiri ka coronavirus ka prétexte ka ɲini mansaw fɛ vraiment u k'u cɛsiri denw ka école ko la ni n'a ɲɔgɔnnaw kɛra u ka wulikajɔw cɛ gouvernement yɔrɔ cogo min na nin n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw kana kɛ. An bɛ ni kɛlɛ mun kɔnɔ ne mun bɛ kuma la aw fɛ nin mɔgɔw ka hakɛ to ne denw tɛ kalan na yan mais n'i y'a ye k'a fɔ ne bɛ nin cɛsiriw kɛ n bɛ nin wulikajɔw kɛ n b'a kɛ maa minnu ma se ka chance sɔrɔ u denw ka se ka bila école wɛrɛ la donc an b'a kɛlɛ k'olu le kama donc kana kɛ mɔgɔ kelen ka kɛlɛ ye an tɔgɔ bɛ bɛɛ da ko la mais an bɛ k'a kɛ jamana de kama ala ma se kɛ bɛɛ ye mais jamana kelen ni mun kɔni b'an bolo an k'a kɛ cogoya bɛɛ la an denw ka kalan. Ni école publique lajɛ ko jama réduit ko kɛ mɔgɔ 50 ye classe kɔnɔ ko ka distance bila ni ɲɔgɔn cɛ 1 mètre 1 mètre o bɛ se ka kɛ yan école publique yɛrɛ nɔgɔlen don sanuya tɛ cours kɔnɔna la wariw dun votera k'a di u ma mairie fɛ cogo min na nin baara ka se ka kɛ maa 70 maa 100 classe kelen kɔnɔ o yɛrɛ y'a dama dégoût ni bana tɛ u bɛ gɛrɛlen min kɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ o wɔsiji yɛrɛ bɛ se ka bana wɛrɛ yɛlɛma u fɛ mun ni coronavirus tɛ kelen gouvernement ma cɛsiri kɛ o la ka o réduire ka se ka denmisɛnninw lafiya coronavirus min nana cun an kunna sisan k'aw bɛna fa wuli mɔgɔw la ko la u k'u jɔ responsabilité kɔrɔ ni gouvernement ka tiɲɛni kun tɛ an tun tɛ bila ni degun kɔnɔ hali ni coronavirus kun nana an tun bɛ se ka mesure ta mais le fait que wari min bɛ bɔ ko k'a don ko la a tɛ don a donyɔrɔ la maa kelen bɛ maa 1 million ɲɔrɔ dun wallahi o hakɛ n'o fɛnw o de filɛ nin donc u
te se ka na k'a fɔ k'u bɛna anw minnu ye promoteur d'école ye k'u bɛna anw privé nin na an tɛ jɛn'a ye a tɛ se ka bɛn wa parents d'élèves fana ka fara an kan ka kɛ n'a y'a sɔrɔ ni wari tun bɛ don a don yɔrɔ fɛ wallahi an denw n'an dɔgɔninw tun bɛ lafiya kilasi kɔnɔna la an ka wuli an k'an ka droits dɔn an k'an ka droits kɛlɛ kɛ an ka hakɛw ɲini an ka hakɛw kɛlɛ kɛ o y'an bɛɛ ma wajibi ye donc nin ka kɛ école wulilen sa mun b'a to an denw ni an dɔgɔninw bɛ se ka kalan kɛ kalo 3 perdira déjà ka ban an balona k'a fɔ ni tun ye Ismaël fana ye u y'a fɔ cogo min na dɔ wɛrɛ tɛ dɛ basigi ni lafiya bɛ se ka denmisɛnw sɔrɔ cogo min na u ka kalanko kɔnɔna na o y'a kunba de ye ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an balona k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw tɔgɔla duba ɲɛma kura sugandira ka bila u kunna k'o sɔ kɛ minnu tun bɛ olu ka waati dafara yɛlɛma o de bɛ ngɔmɛ kɛ ngɔmɛ ye ni takola bɛ ban o ma d'a ma fankelen bɛ sisi wulikɛjɔ kɛra kunnafonidilaw olu ka ɲɛma kura o ɲɛmaso kura o sigira o ɲɛmaba ye Banjugu Dante ale ye ɲɛfɔli min kɛ u bɛna baara min kɛ ko koba ta ni kelen ko maa bɛ se k'i jigi da o kan Banjugu Dante kuma min fɔ o filɛ anw y'a ɲini k'a fɔ san 3 min kalifara an na n'an bɛna baara k'a kɔnɔ san 3 in laban na an ka ɲininka fɛn 11 na karisa aw sigidenw aw nana a ye kuma 11 fɔ k'a ka d'aw ye k'o de waleya a bɛ cogo di o fɛn 11 fɔlɔfɔlɔ ye mun ye an ka so min filɛ so in ka bon nka so n'a jɔra n'i ma to k'a ladon cogo la a bɛ kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min n'a filɛli cɛman ye an b'a ɲinina maison de la presse ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni a bɛna ladon ka ɲɛ k'a saniya ka baara ɲumanw k'a kɔnɔ mais ka yɔrɔ dilan a cɛ ka ɲɛ k'a yeleku o dɔrɔn tɛ dɛ a ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ ka fasojɔ kuma fɔ ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka hakililaw fara ɲɔgɔn kan ni maison de la presse dilanna k'a ɲɛ a ka d'an ye n'i taara Abidjan i taara Sénégal i bɛ mɔgɔ tɔw ka maison de la presse cogo min na an ta fana ka yeleku ta ka dilan k'a ɲɛ baara filanan min n'an b'a ɲini an tɛna sɛgɛn fiyewu ka wuli ka se jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma min tɔgɔ bɛ maison de la presse kɔnɔ min tɔgɔ tɛ maison de la presse kɔnɔ bɛnbaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ taa ɲɛ tɛ yen Mali presse divisera kojugu an ka baara bɛna kɛ min ye mɔgɔ o mɔgɔ ko ŋaniya ɲuman b'a la mɔgɔ o mɔgɔ i b'a ɲini na presse de ka taa ɲɛ an bɛ wuli an bɛ bɛɛ wele an bɛ wuli an bɛ se bɛɛ ma journaliste jɛkulu bɛɛ an ka jɛ an ka presse ka intérêt défendre sabanan min n'an b'a fɔ journaliste ya baara a kɛbaa cayara nka ɲɛdɔnbaa man ca a ka kan baara in convention dɔ ka ɲini n'i ma ɲɛ k'i taara k'i ka kɛ journaliste ye sara dɔ ka d'i ma baara in kama a k'a to fɛn dɔ bɛ kana k'a ye an b'an gɛlɛya fɛn min n'a bɛ fɔ a ma ko convention collective o ka se ka sigi sen kan walasa journaliste valeur ka dɔn carte de presse valeur ka dɔn min bɛ yen naaninan min bɛ yen n'an b'o fɔ o ye formation ye n da bɔra o kuma na wɔɔrɔnan min bɛ yen duurunan n'an bɛ an da don o kuma na n'o ka kan ka fɔ o bɛ wajibiya de kɛlɛ fɛn o fɛn ka kan ka k'o la wulikajɔ fɛn o fɛn ka kan ka k'o la an b'o wulikajɔ kɛ o ye mun ye fɛn dɔw bɛ yen o tɛ négocier wulikajɔ de bɛ kɛ k'o ɲini an da turu maa si ka baara kɔnɔ la liberté d'expression et la liberté de la parole o liberté d'expression ni an bɛ o ɲini ani liberté de la presse ani kunnafonidila ka se ka kunnafoni sɔrɔ kunnafoni kana dogo a la o kɔni an b'an gɛlɛya cogo bɛɛ la o ɲɛ ka sɔrɔ wolonfilanan min wɔɔrɔnan min n'an b'a fɔ école dɔ dayɛlɛ gouvernement école de journaliste ka formation na an b'an gɛlɛya an n'u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ mais o gouvernement école in kɔfɛ école privée caman fana dayɛlɛ formation bɛ kɛ yɔrɔ mun na an b'an gɛlɛya an n'olu bolo ka di ɲɔgɔn ma journaliste minnu bɛ tɛrɛn ni formation t'u la centre ninnu ka se k'u dɛmɛ u ka niveau sɔrɔ walasa baara min n'a kanu b'u la u k'a kɛ kɛcogo la lebuta min na. an balala k'a fɔ Banjugu Dante ale bila Dramane Alu Kone Daka ale nɔ na an bala k'a fɔ ka maison de la presse ɲɛmaa kura ye u y'a fɔ cogo min na baara min kalifalen b'u ma ala k'u se a kɛcogo la n'an bɔra ye min ye ka fara ɲɔgɔn kɛ maa 20 k'o sugandi san kɔnɔ na u ka kɛtaw ɲɛnen ka tila ka wulikajɔ kɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn o kɔnɔ n'a bɛ wele ko baromètre o min kɛra fasoden dɔw kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ye a jɔnjɔn sɔrɔ ani minnu bɛ yen n'olu tun b'a kɛnɛ ka waleɲuman dɔ ta ka ɲɛ suma fasoden dɔ bɔ tila di an ka dɔw lamɛn. ne nana ni prix ni minɛ baromètre ka prix dilen don ka di ANASER ma ka ANASER fo a ka baara la ko 2020 kɔnɔ a ye baara mun kɛ a kɛra baara ɲuman ye donc halisa k'an encourager an ka continuer o sira kan. ne tɔgɔ Sambu Jaji Fofana ne secrétaire général ye syndicat la n'o ye camancɛ kalanso syndicat dɔ ye n'u b'a wele ko SINESEC k'a fɔ nin ye fɛn dɔ ye tiɲɛ don a bɛ mɔgɔ kunkɔrɔta faso baara la mais weleweleda don an ma yaasa an ka kɛ ka ɲɛ hali bi ka taa fɛ. bi kɔni nisɔndiyalenba de don ka sabu kɛ an bɛ cɛsiri min na ERA fondation na ka solomadon kɛ musow ye muso minnu ɲangatalen don u ka jɛnatigɛ kɔnɔna na walasa u ka hakɛw ka se ka d'u ma o baara min dabɔlen don an fɛ ne ni n jɛɲɔgɔnw ni baarakɛɲɔgɔnw
o de yirala bi ka a baara nɔ ka ɲi halisa an ka se ka nɔ bɔ ka taa fɛ. Ne tɔgɔ Robert Dissa, ne bɛ Africa Blue la n bɛ débat présenté. Ni nin fɛn sugu kɛra o kɔrɔ de ko mɔgɔw ɲɛ b'i ka baara la k'i kana saliya k'i ka baara kɛ ka taga fɛ quoi. Ne tɔgɔ Umu Dawu, ne nisɔndiyalen don parce que n nana n ye baromètre ka nisɔndiya ye ka ɲɛsin an ka mɔgɔ caman tɔgɔtigi caman ma. N tɔgɔ ye Mohamed Njamu ye Dibasi. Ne de Mali ambassadeur ye Mauritanie jamana kan. Nisɔndiyaba de bɛ na. Nin b'a yira k'a fɔ baara bɛ kɛ mais dɔw b'a baara in ye a bɛ diya u ye u b'i wele ka a f'i ye ka diplôme d'i ma. Mais diplôme mun dira ma a ko ni a ka di ne ye kosɛbɛ a diyara n ye kosɛbɛ mais n kelen ka diplôme tɛ. Nin baara kɛ ɲɔgɔn ka diplôme dɔn. Ba bɛ Mali diplomatie duba o bɛɛ de ka baara tanonnen bɛ tan. Ni o duba in ni ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale o b'a kunna ni o yɛrɛ sanfɛ le président de la transition chef de l'État ne o bandaw ye no o y'a kuntigiba ye. Donc o duba in bɛɛ de tanonnen bɛ bi o bɛɛ de ka hɛrɛ bɛ nisɔndiya bɛ nin ko in na. An baloran k'a fɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu kɔni sugandira ani minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu tun bɛ kɛnɛ kan ka nisɔndiya yira sen fɛ an bɛ dugawu de kɛ u y'a fɔ cogo min na a kun bɛɛ ye nisɔndiya ye ka se k'i timinadiya kɛ kɛta la a dira wulikɛjɔ min kama ala ko wulikɛjɔ ɲɔgɔnnaw caya sanko bi bɛɛ lajɛlen ka dɔ kɛ kɛta ye min ye n'an bɔra ye an baloran k'a fɔ kolon nafa ye mun ye an ka jamana kɔnɔ na kolon y'o ye sulikɛ kolon ye nafa jumɛn de b'a la fasoden dɔw b'u hakili de o ko sen fɛ an ka dɔw lamɛn. An baw y'a kan kun cɛlasigi minɛn dɔ don kolon kɔrɔ caman fɛnɛ bɛ kolon na a bɛ mago caman ɲɛ du kɔnɔ a bɛ du sinsin n'a ɲuman a fɔlɔ yɛrɛ o de. Bon kolon y'an ka laadala fɛnba ye an nana sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ foyi tɛ dilan kolon kɔ kolon kan ka gɛlɛya adamaden ma mais ɲɛ b'a la bi kɔɲɔ dɔw bɛ taa kolon t'a la ɲɛ b'a la ni min ye kolon san ka taa n'a ye a ka so o bɛ taa bila kɔfɛ maga tɛ k'a la ni si man ɲi kolon kan ka sigi de waati ni waati hali n'i bɛ fɛn dɔ de susu kolonba kɔnɔ k'a mankan bɔ du kɔnɔ o de ka ɲi kolon talen ka taa bila yen maga tɛ k'a la o man ɲi. Depuis duna kɔrɔ dɛ k'u bɛɛ de ye kolon ye sisan mɔgɔ de ko mansin nɔnɔ kolon de nafa ka bon ni fɛn bɛɛ a bɛ na ni hɛrɛ belebele bari fɛn bɛɛ bɛ susu kolon de kɔnɔ dumuni an bɛɛ bɛ susu kolon de kɔnɔ. Anw fanfɛla la anw ye jakaw ye mais anw sigiyɔrɔ bɛnnen don jeni ma an bɛ jeni marakaw ye n'u bɛna kɔɲɔmuso ko sisan u bɛ kolon labɔ du camancɛ la k'a bila ka kɔɲɔmuso sen ko a ka o la ni kɔɲɔmuso tilala a b'a sen kɛ ka kolon tan k'a di. O kɔrɔ ye mun ye n'a ko du sinsinna don quoi. Kɔɲɔmuso kun kan ka ko kolon de kan parce que an yɛrɛ y'o de y'an mansaw fɛ u bɛ kolon de dabiri ka kɔɲɔmuso kun ko a sanfɛ parce que kurun a kɔrɔ kurun bi e bɛ se ka kurun ta sisan i bɛ t'i sigi bulonda la i bɛ kolon ta ka t'i sigi a kan kɔrɔ kɔɲɔmuso ba ka sigi parce que kolonba bɛ sigi so de kɔnɔ a tɛ bouger ka bɔ yen kolon yɛrɛ ye fɛn ba sigilen de ye. Ayiwa e b'a ye sisan furu tɛmɛli sigi tile fila ni saba furu sara olu de barika ka bon ni fɛn bɛɛ kɔɲɔmuso u bɛ kolon ka bila u kun u k'i jija susuli la u ka fɛn bɛɛ bɛ mansin na u k'i jija an y'a kɛ sugu min fana k'a tɛ. N'an ye mansin tuma dun n'an ye mun susu kolon na u tɛ kelen ye parce que n'i taara i ka suman su mansin na hali i yɛrɛ de ye mɔgɔkɔrɔba i y'a cogo o cogo n'a bɔra mansin na n'a nana i bɛ fɛn misɛnmanin dɔw y'a la dɔw kɔni b'o nɛgɛw de kolon yɛrɛ susu fɛn ni foyi dumuni a dumuni si tɛ kelen ye a dumuni ka di a kasa yɛrɛ fɛ n'i ye ɲɔ folon k'a kɛ to ye hali n'i ma nɔgɔlan k'a la a bɛ dun. Dumuni an bɛɛ bɛ susu kolon de kɔnɔ ɲɔ bɛ susu a kɔnɔ ayiwa nafɛnw bɛ susu a kɔnɔ hali gan ninnu min bɛ kɛ nin na i ka nin susu kolon na nɔgɔya min b'o la o tɛ mansin ta la an y'a kɛ o de kolon ta de nafa ka bon ni fɛn bɛɛ mansin ta ye komi sisan mansin ko de na o de ye kolon barika ban. I sigiɲɔgɔn dɔw kana kolon singa ka bɔ n'a ye ka taa n'a ye kɔfɛ du wɛrɛ la quoi ko n'u bɛ don ni kolon ye an y'o mɛn an ka mɔgɔkɔrɔbaw da ani dutigi man ka bɛn dutigi bɛntɔla ni kolon a dutigi t'o san tɛmɛ ani a tɛ ni fitiri bɛ se sisan i bɛ kolon da biri kolon tɛ jɔ wa i b'a lada o fila kɔnɔ a tɛ jɔ. Ni kolon man ka singa mɔgɔ fɛ n'i mago b'a la i bɛ n'i ka na susu n ka du kɔnɔ n'i tilala i bɛ taa mais kolonba sigilen bɛ yɔrɔ min a tɛ bɔ yen ninnu fɛn ninnu singali ma nɔgɔn quoi parce que kolon ninnu ye hijabu de ye mɔgɔw ka hijabu don a singani ma nɔgɔn n'i ta tiɲɛna dɔrɔn i bɛ taa dɔ san. An baloran k'a fɔ kolon nafa o tɛ fɔ ka ban nga n y'a fɔ cogo min na kabini foyi tɛ nin na cayara mun y'a sɔrɔ yɛrɛ ma dɔgɔ bilen dɛ an kuma caman bɛ yen ɲɛnatigɛw bɛ ko fɛn caman bila kɔrɔ de b'a la nka anw bilama kɛra tubabuw ye an tɛ n'i ka dɔn k'a fɔ an yɛrɛ ye an tɛ n'i ka dɔn k'a fɔ
tubabulakaw fana ye o kɔni kɛlen bɛ sababu ye k'an kɛ i ka dɔn k'a fɔ mama yɛlɛma ye an ka fɛn caman bɛ yen an kɛlen bɛ k'an mago b'o la olu de bɛ tila ka n'olu ɲini an fɛ ka taa ka tila k'o wuli kɛ ka k'o timinanja an bɛ girin o nɔfɛ tuguni k'a sɔrɔ a sun bɔra an fɛ yan ala ka kelen ɲuman d'an ma n'i ka wuluni da sɔrɔ ma na n ka filɛ bɛ tile gan i la kunnafoni na bi k'an dusukun kamikamini to an cakɛɲɔgɔn n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Baningo marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnya Senu kɛmɛ ka fɔ mara kɔnɔ na an ka radio min bɛ yen o radio n'i y'a sɔrɔ o kunnafonidilaw min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ olu ka directeur de programme n'o ye Burama Fɔnba i ka dɔn sibiri don an n'ale kumana ka baro kɛ kosɛbɛ kari don ko a bɔra wulada fɛ ko a bɛ taa fura kari o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la a mɛnna maaw ɲɛna wulada fɛ ka na se sufɛ ma o ma ye u y'a ɲini ka taa sɔrɔ a bɔlen bɛ k'a ben e ka dɔn nɛgɛjuru b'a bolo n'o y'a ka telefɔni yɛrɛ ye a bennen bɛ ye maa si t'a dɔn masa Ramani ka wele de se ma ye maa min n'o kɛra u ye wele bila lakana tigilamaw jɔ i la olu ko ka fɛɛrɛ bɛlɛlen tigɛ ka se k'a la ni da t'a la u y'a lajɛ u ko cɛnɛ ala ka kɛ u ma daya la k'u ka taga nana ye kunun olu taara ka taa sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ nɔ foyi kɔni ma y'a la a bɛ kɛ masa Ramani ka wele de ye sɔni a ko bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan hali bi nɔ kɔni ma y'a la u b'a jira jateminɛ caman na k'a fɔ ko a kɔni masa Ramani y'a wele de ye k'a sɔrɔ foyi ma s'a ma fosi foyi ma e ka ala de b'a ɲɛ dɔn o kunungo a janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra Burama Fɔnba a kɔrɔla siminala k'o fara k'o ta kan nin ye an cakɛɲɔgɔn ye a tun bɛ nin kunnafoni in senkɔrɔma don kosɛbɛ kosɛbɛ a tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ kuma caman ɲininiw kɛ ni ka bilali kɛ ka ɲɛsin a ma masa Ramani y'a minɛ an si tɛ tulo kumagɛlɛya la ala k'an bɛɛ lajɛlen ta kɛcogo ɲɛ nin de bɛ dan sigi kunnafoni la bi min lasira balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdoulaye Kulubali ka foli ni tani ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ k'an lamɛn jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan aw ni cɛ ka tulomajɔ la ka to bɛ nin kan a k'an bɛn don wɛrɛ nin kɛnɛ kelen in kan